kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. dɔnwari waati sera radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ sununkura kuluju nɛgɛkɔrɔla na a labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ. ibrahim lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la ka hakɛto ɲini kɛ mɔgɔw fɛ kumakan ɲi ale tɛ a cogo la bi ka sababu kɛ muranin kɛnbɛ kan n sɛgɛn. kunnafoni bakurubaw filɛ. jamana ɲɛma ibrahim boubacar keita a ye bisimilali kɛ kunungo suyan fan fɛ a bɛ ɲɛma kofɔ comité international de la croix rouge o tɔgɔ la peter morer ani a jɛɲɔgɔnw. laɲini ye min ye o ye croix rouge ka baaraw bɛ se ka yakubaya jamana camancɛ bolo fɛ cogo min na. minisiri min y'a ɲɛsin bɛ baarako funakɛniw ani jamanadenya kanu baaraw timɛli ma gouvernement ka laselikɛla don amadu koyita ale ye bolonɔbila kɛ kunungo a tun bɛ dayɛlɛli fɔ ka ɲɛsin ɲɔgɔndanw olu sɛbɛn ma n'o bɛ kalanbolo kofɔ fafpa ale ka kulu kɔnɔna na. gouvernement ale welela wasabulon fɛ assemblée nationale kana ɲɛfɔli kɛ lakana lahalayaw kan mun bɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ. minisiri ɲɛma ale tun bɛ wasadenw ɲɛkɔrɔ. dɔnkibaru la kumabɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na. dan tɛ aw la aw ni ce aw ka kanubaya la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma. an bɔra k'o de fɔ sisan jamana ɲɛma ibrahim boubacar keita a ye bisimilali kɛ kunungo suyan fan fɛ a tun bɛ ɲɛma kofɔ comité international de la croix rouge o tɔgɔ la peter morer a n'a jɛɲɔgɔn tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. laɲini ye min ye o ye baarabolo bɛ se ka yakubaya croix rouge ka hukumu kɔnɔna na cogo min na jamana cɛmancɛ bolo fɛ. waati min yɛrɛ la morer a bɛ bɔ jamana ɲɛma ka ɲɔgɔnnajɛrɛ in kɔnɔna na a ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ u ye kuma ɲɔgɔnya min kɛ ka sababu kɛ a kɛra baara minnu kan ka kɛ olu ka jɛkulu fɛ n'o ye adamadenya dɛmɛdonɲɔgɔnya sira taamaba ye n'o ye croix rouge international ye. wa k'olu bɛ nin baara in na san caman de ye nin ye dɛ jamana kɔnɔyanfan ka taa cɛmancɛ bolo fɛ. CICR a ɲɛma ko ibrahim boubacar keita ko kɔni y'a ka dɛmɛ kuma ta ka ɲɛsin olu ma u ka baaraw a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na Tombouctou, Gao ani Mopti ani u dafɛlaw na. minisiri min n'a ɲɛsin bɛ baarako funakɛniw ani jamanadenya kanu baaraw timɛli ma gouvernement ka kuma lasela don amadu koyita kunungo a ye dayɛlɛli kɛ a tun bɛ bila minan kofɔ n'o ye enveloppe ye ɲɔgɔndan sɛbɛnw tun bɛ mun kɔnɔna na a bɛ baara kuncɛ waati ɲɔgɔndan a bɛ o kofɔ mun waliyara fafa ale ka yamaruya kɔnɔna na a kɛra sibiridonya tɛmɛlen centre de formation technique et professionnelle Guy Bertre Titibugu la. laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kalan ale bɛ se ka kɔrɔ don cogo min na an ka jamana kɔnɔna na kalan kɔfɛ fɛn min ye baara ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na baara dayɛrɛ fɛɛrɛ olu fana bɛ se ka ɲa cogo min na fudenkɛninw bolo minnu n'olu sen donna nin ɲɔgɔndan in na u si bɛ taa san 15 ka taa bila san 29 bonyanko la minnu ye dɔɔnin kɛ kalan na yalima minnu yɛrɛ ma foyi kɛ olu de kun don u ye baara min kɛ a kɛra san 2015 ka na bila san 2017 na u ma 1993 bonyanko olu de don 2019 la 50 olu bɛna bɔ centre de formation kɔnɔna na 17 faaba kɔnɔ yan wa u bɔra centre minnu na o de bɛ taa centre 79 bonyanko la minnu bɛ bamakɔ kayi kita kulikoro kati fana joyila buguni tomiya mopti Tombouctou ani Gao. gouvernement ale welela wasabulon na ka dala ɲininka lakanabaliya wale minnu bɛ ka kɛ an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kologo ni maa 37 olu fara ye ni kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko fulaw don ani bankasi mara o kɔnɔna na o de kosɔn wasadenw u ye wele bila ka taa ka jira k'a fɔ ko waati ka gɛlɛn dɛ ka sababu kɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ waleya minnu bɛ ka kɛ bɔnɛninaw ni a ɲɔgɔnnaw ko nin tɛ se ka bila ta u taara ka ɲininkali ta ka ɲɛsin fɛn min ka don k'a fɔ minisiri ɲɛma Masumelu Gube Mayiga a k'i dannatigɛ baara minnu kɛn bɛ ani ɲɛbila baara minnu bɛ a k'olu ɲɛfɔ yaasa lakana bɛ se ka ta ka ɲɛsin jamanadenw ma cogo min na a ye ɲɛfɔli kɛ olu la wa wasabulon fɛnɛ wasadenw olu ye ɲininkaliw caman k'a la a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi a ko lakana baaraw bɛ sen na tigɛ ka di ɲɔgɔn ma baaraw bɛ se ka yakubaya cogo min na maaw n'u bolofɛnw bɛ lakana o ye gouvernement ka laɲini ye ko olu ka wulikajɔ n'u ka i ka dɔn k'a fɔ cɛsiri a bɛɛ lajɛlen na taa o sira fɛ i n'a fɔ jamana ɲɛma y'a laɲini u fɛ cogo min na gouvernement ɲɛma ani a minisiri ɲɔgɔn tɔw fɛ.
commission vérité et réconciliation gambikaw fɛ yen n'ale ɲɛsin bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bɔnɛnina minnu kɛra san 22 ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Yaya Jammeh k'ale to fanga la olu ka ɲiningaliw dabɔ kunungo san 2 boɲango Yaya Jammeh a bɔlen kɔ fanga la. Yaya Jammeh ale nana fanga la Gambi kɔnɔna na san 1994 san 2 ye nin y'a ka fanga darakila kalata o jaabi kɔfɛ maa 816 n'olu bɔra k'a fɔ k'u bɛ taa taama u ka dusumakasaya k'o dangɛnɛmaya tigɛ dara olu kan taama ninnu ni olu dabɔra kabini décembre kalo tile 19 k'a fɔ ko fɛnw sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko buru sɔngɔ ka gɛlɛ kosɛbɛ sudankaw fɛ yen u ka taama yɛrɛ kunba ye o ye u ka minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna lakanali ma olu ye tigɛ da mɔgɔ kan olu y'o sɛbɛntiya k'a fɔ maa 816 de tigɛ dara olu ka taama ninnu senfɛ. Ni ne bɛ dansigi bi la seliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase an balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajoso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bamara lamɛn a ka laseliba tɔw a n'a ka kunnafoni jatara tɔw aw ta malizoom.net ale sanfɛ ale ye cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira ye www.malizoom.net aw na maraka fama ka lahalayaw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce a k'an bɛɛ sini ni Ala subhanahu wa taala n'a jɛra n'a ye. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.